بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري ربنا فلا كو بيشغودي واتي بيشغودي يرى بيشغودي بونغا كنه نعم ويفلا ميلا تانو ويفلا ناي واتي فنا اتجوغمان بالا سبا ودكما غو باشي فويتي ngo jemana fana bicugudi bon demuna ko kuma gacha onga asra ko bala ka alka surani nyugo famya basoro lentani je nyugo ni onche naam onga ma chama bala ka fa ko agli bala ka siki tabarakallah bamanandre ko jamfani bembente kele ko me bemben wala jamfala ko bemben la baye jamfaye o tien parce que ma fa ko do fo bembe damna jamfa damna bembe di Allah akbar bembe ani janfa tikile nga bina fo janfa ye bembe la walalde ni o nyugo eni modo ka nyugo kuma nyugo assistant ka fera do labe do kokan o bembe di naam o nga janfa we o fere min la walia ay fere min latke naam o la walale janfa di ayo o ri kama fo ku tikile yable tikile so ko fanga sinsimbere jamfay so ko côté wa foti ko fanga sinsimbere ko jamfado wa foti sabula kuma do wase ka fanga ka fere ika fanga ka kisa do ma nam ido magala je do be kuma do ni ma fere kulu la kangele o wuri kama wa ko fanga tala jamfay nam eni mo mi nyogon don na bi don fi ka so nyogon la able tiska kudo kulu o jana de sika tola itska kudo ko tigila de naam o ni o tigila mo sugo eno bi jela abi don ko idona kare able ni pour wase ka sega fere ka kuma fi ka kudo ko ti ko kane o ruka fo ko fa tala janfa ayo nga fa sinzimbere amba ko jenu muye o si ko ni jamfanti e kasila atoro jamfala kana ni galige o che wasro ko manyade o kuma do ni e jamfa ke wasa ka sika fere do de ma o ni ma sugo tigi soro ka fere ma nam ika ko layni ne ma ko labene manya o na manya ere sigi sare commencer ngi bede akasi kumo de Allah akbar sabula commencer ngi bi ale tamandi ka dangeble kabako o abitina fo kudeta igafo yini kibe kudeta ke les là nam e masi alors te ko jugu dai asika tola mon bi koné bodo o nyogo na de do amena sa commencer ngi ni ko giba ke dollar sisa ni ma soro ati commencer ngi kuma da ti jede asika tola o awde kama fuku ni jamanje kasila janfa manye o che nga kasi ku funa nye ko masege nyesrandi ayo afamuna bismillah ayo bien dene nam kalo klem kwa ani shekin do février kalo samba fla ni mwani fla nam o fasiri boko ne sebene ke fasiri gafo kuno amna la ferete fole mi ka seka donya fo moye family ka seka sura ku do lable tubarakallah ayo mate gafe mu to l'indépendant kenyere docteur Bukari Tirita nam ni RPM nyamko do a sementia uka tonka la sigi basin fe kai na wole ko conférence de section ko neye politique ton fon ko to ka fanga d'Afrique ngormado ko ba fe ko kan ko ya abolodi o membi talike fenetigi tan ani wolon flan fana ko lu koni blara ani jamana denkele wala min te solasiye o ku koni blara ka bo ba man chubulon ka ku blara ka da hagla munu ni blachugo o mo fo ko prepare lat ke jonjon foi ma di o ko kan ablanda olu mo tolo olu mo bo bladro ayo ande bo nyini olu mu yoro soro olu mo ta blachugo la olu koni ga strato la ko bladro voilà good luck Jonathan ni sira ka surna do maro kale ko mitamala bamako ya no kalo klem kwa nani ka se klem kwa ndurma oku benkon make kalato ke wati ko kan folo donc ko si ka fo basina halsa ayu nous sigira bu ben dondo okay l'alternance
ko irisiba la ka wale min kɛ Ukraine kɔnɔ bi o ko a kɔni ye amma jamana dɔw kun y'a bagabaga i n'a fɔ États-Unis ni a jɛɲɔgɔnw k'a fɔ n'a y'a kɛ ko a bɛ nimisa la ko a ma olu ka bagabagaw jate kuma ɲɛnama foyi ye o ko min ka d'a ka o kɛ o kɔfɛ sa min bɛ tali kɛ patronat conseil national de patronat kɔnɔ o ko kulu min sigira walasa ka se ka furanjɛla fanga kow ɲɛnabɔ o ko ale kɔni b'a la ka hakilisigi kuma caman fɔ mɔgɔw ye Mali ni CEDEAO ko bɛn t'a la Mali bɛ lahala min na sisan ko a b'a la ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o ko bɛnɲɔgɔnya sɔrɔli an ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛ mɛ wajibi sisan o charte de la transition kɔni CN tɛ mɔgɔw sɔnna ma yala ko dɔ farala cɛmancɛ fanga waati kan de wa walima kɛkun de ka se ka ko bila sariya kɔnɔ dɔ kɔni bɛ fara kan kɔni o kɔni seko sosoli t'o la o a fa fila bɛ tɛna kɛ nin ye ayiwa le challenger Imam Mahmoud Diko a jira k'a fɔ ko Faransi taali ka bɔ Mali kɔnɔ k'o tɛ kojuguba ye Sheikh Sidi Mohamed Nimaka ni ale AMRTP ɲɛmɔgɔba ye cakɛda min b'a la ka an ka nɛgɛjuru sira kow ɲɛnabɔ u k'a jira sa k'a fɔ ko telefɔni baarakɛlaw b'a la ka wuli ka jɔ kura minnu kɛ o k'u ka laɲiniw ko i b'a ye k'a fɔ ko jo bɛ u bolo u ka laɲiniw sira kan an ka kɔri feereli critiqueur m'o fɔ dɛ n'ale ko jɔ t'u bolo critiqueur dun ko jɔ t'u bolo c'est kuma kɛra filɛ bon nin ko in kɔni kan ka ɲɛɲini n y'o de fɔ o don ni a fɔra ko association dɔ u ka fɛn ɲini jamanadenw bɛɛ tɔgɔ la o ni nafolo kasabi sugu n'an bɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sariya k'a fɔ ko u ka di o association ma a bɛ nanu jate kan ka minɛ a ko la siga t'o la sabula ni nafolo ka ca kojugu nafolo ka ca ne a faamuna sariya ka fanga ka jate minɛ a ko ka ɲinɛ wasa ko wɛrɛ kana bɔ nin ko in na inshallah kɔri feereli ka taa kɔfɛ ɲinan kɔri o ko Modibo Keita ni ale sɛnɛko minisiri ye ko ale ye taama ninnu don a bila ye a ye taama don o ka ɲi info matin ko sigikafɔ ko kuma min fɔra ka ɲɛsin ani Bamaciw ni ɲɔgɔn cɛ o ko Faransi b'a la ka fisɛmanciya kɛ a ko siratigɛ la ko a b'a la ka wolomali kɛ min bɛ tali yɛrɛ fana kɛ M5 RFP ko fanga sinamatɔnw ye laseli dɔ ni wale dɔw kɛ kɔsa in na olu kɔnɔ jira k'a fɔ ko olu tɛ ko bɛnta ye fewu a bila ye o kɔfɛ min bɛ tali kɛ ATIR ale ye politiki tɔn ye o y'a jira sa k'a fɔ ko olu ma jɛ n'a ye gouvernement d'union nationale n'o ye bɛɛ sen bɛ gouvernement min na ko ka tila k'o sigi sen kan ko san 5 k'olu ma jɛ n'o hakilila ninnu ye tubaarikala l'indicateur de nouveau ale ko di ko wasa kalata ko kɛ waati ko n'a ko boloda cogo ka se ka ɲɛdɔn wasa an ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na ko CEDEAO ka sɔrɔnadonba Goodluck Jonathan bɔra Bamakɔ yan wa ko a tɛgɛlankolon seginna tun Maître Kassim Tapo ko ale kɔni ye yɛrɛ fosi ka bɔ politikimaw ka kulu dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition k'a yɛrɛ fosi ka bɔ a kɔnɔ ko ale sen t'a la bilen min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ dɔ farali ko la cɛmancɛ fanga kunnama kan ko waati jumɛn kulogeren kuma bɛna bɔ Bamako ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔ kulela ni dɔ kulela ni dɔ kulela kulogeren i bɛ kule de a ka mɛn pour a ka mɛn fo dɔ ka kule i b'a sɔrɔ hali se u duguma kuma de la n'u kulela u ɲɔgɔn mɛn o fana ye tiɲɛ o ko sigikafɔ minnu bɛ sen na sisan kalata ko waati kan ni Goodluck Jonathan kun nana Bamakɔ yan nɔ o ko fanga sinamatɔnw ma jate a ko la k'olu bilara kɛrɛfɛ olu tɛ ko la fɔlɔ sa 6e arrondissement mɔgɔw Bamakɔ yan k'olu kɔni tɛgɛ da mɔgɔ 4 kan minnu ka baara bɛnnen kun don maramafɛnw dilanni ma ka bila juguw ka bolo kan bilahi u ye mɛfɛ mun minnu la a bɛ dugu wuli ne y'o ye tile la a bɛ dugu wuli kati le malien min bɛ tali kɛ Yunis Ahmed Diko professeur a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u bɛ cɛmancɛ fanga senkɔrɔma don nka k'o kɛkun de wasa coup d'état wɛrɛ kana kɛ min bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan ka taama ko laɲini ma sabati fɛ min bɛ tali kɛ Bamaci 22 jate ko dangarikɛlu la an ka finitigiw fana fɛ ko u ka kɛlɛbolo caman dangarikɛlu la ani ka marifa caman fana minɛ u bolo
nya fa mena ngo yanu ka tawni na yara ka tawni le soir de Bamako là c'est ça où y a la main amo bolo de gasi ça où y a la main parce que ça où ta ni dona de an ganga où ni awri na ni fa ndaka yoro la ah tiena la meilleure défense c'est l'attaque oui tiena le soir de Bamako M5 film ko kulu ye kambo politique to mamunumbe ka kuma doni wala do ke ko sena ka nyeshi chamanja fagama akuya jara ka futuna jina ye fiu politique mo do kwa wuli ka foko na jamana lam ka kokura itu M5 mo wajira ka futuna jano ye fiu o ko sray mali ni ale pangurungu chake dai ambono anyi no fe ka foku ka tanaka segi jo folo ani abidjan ni anche kalu tani shin ko fe ko halsa kala taw ke wati masika nyefo sedawo ya folo o ko chodi Bamako siraka mali nyamko siraka manada sedawo nyamko nyana o soir de Bamako mo ko bolendo agunolo klama ablanda nam so madana kuna fontelu ni amna la kligan fe non ma wado nyefo mo wasa famil ka sega sura ko tabarakallah bon André bimbi na ido anga tariku la fanga tariku Faran 78 tu mami 78 Fatou Gaëlle 28 février 1970 à Benem Mardima Moussa Kakoube mardi de Talata Moussa ni aklibala anga fama ko Moussa Kakoube mo re dala Talata Moussa aye molubo biu domine o Talate C'était mardi 19 novembre 1968. Ambouk Mamuna, Zanamuna, Ngo Fanga Sinzimbere Jamvae. Ulu Mogota Nani de Bembenke, Kajamba Fli Moribo Maka Moribo Kafangabi. Uli Fangata, Uyuka Kulusibuko, Semelen, Comité militaire de libération nationale, Umogotani Nani, capitaine Nani, lieutenant. Ulu Kofangabu Bolo. Ouais, constitution dissous, Kafembe dissous, Kolu Fangamara. Mais quand tu vois que coup d'état que machine maçon que kama ebe quand est woro anti que ba aye coup d'état que nyogon fait ma ati se ka afu ka fanga blanga hali anye Musa ta ka kenya mai parce que kulu nyema kanga soro mais Musa sa ko tseka que ka environnement mental donc chokoro baga yego jango ale kun teke ministre mais mbito police nyema ya la mais police nyema ya sa ko bikede Nine mu fofana mo bo tanda batama hali Musa tu boma hali Musa nyama tu boma parce que anjela ka fanga tanyo mo fele ale kle mata Eba osida oluga hakila ku yimu kan saka jaga warafa donc ibu koro kana to jatige le couteau furgu la tiens la kulu kera fly mo mo ni shoro kuntlena be kele ani mo mo ni Musa kuntlena be kele ulu dumbita fanga se moment fanga son sigama le couteau sigala sigala Musa ko sisan amna bo sedasi akulula amna ke civil kulu ambi parti créé sedasi mumba fait ka fanga mara abi bo sedasi ala bido politique la abina fanga yini nunu ko sisan ya fa mambe tanga fanga yini nyomo vezeli na fere kan ka fo sedasi tseke marake ko tola ko chokoro tumbe duguma réunion gono Yusuf Tarafo Moussa Yusuf Traoré la ke nou vla bela ala ke nou bela ala ke nou bela sita makele ne bula o mini la misa kone sino atanda no be o bela harabi be sama yele mana ko Moussa ma nunu ale kibaru me o duguma la bemena nu mo wele ko jo o ba friu dala de e Moussa ko nga munge ko am fana be friu dala ke nu ka friu amage ya nu ka sema ngesuma o di nyomante ay Musa ka gamba ka jogo mena ko e jambu minake na mu mina ndika nyere nu ya mina ka jugama ay ba don fanga di son sika ma Musa ko gamba ka jogo ko meta mu mina ko mi nyon donde nu ndi mina tande ka voyi mo ko chika ta mu mina woto chewtede uli chewtede amu nyon do iba toma ambe fere deke fere nyuma ka sa fanga ko ambe fere deke ko mina amu mina manga make malfa machi niti boala kasarate ke kinyelidike sinon non gombo ka avec kasara ede ka soro kisma tu ministre de la défense ale bazin do kati ministre de la défense kuma ka chance chokoro de tum police nyema ale tu Bamako Karim était ministre des transports ako non go amba ke fanga atiba ko
comme wa kon kono meta sugula kana atara sugula ya ka fere ke anana ko musa ma bo sisa fere de fe ko chefari ko fere de chefari mine ko amu wele ambi minute bi sabab la wuce ibi chokoro wele folo parce que ale arabi sira wodi ko bi chokoro wele folo amma fori nombe sisa maison du peuple ci krengene be ambake ibi kisma karim wele ba fu karim gana minute bi sabale ko ibi choko kisma wele renombe bi bekana donc ouais téléphone ci ouais chokoro wele ko renombe krengene na kana ouais kisma wele kakari wele et comme Youssouf a kaso mi do nyono le chokoro fe wele kisma wele ko président ko kana sa ci bes ko yabele ko yabele kale boto kata ajito do ale na to donc o fora ale fana hakki sigira ko be wele la donc ale folo le tara yana akana ya Youssouf bote ka kata jurusa kata juru yere san sugula para commando woro kana na no fe kanan doy ka foka sigiro ko semelen premier korotu be romina ko para commando woro do Musa yere ka biro nyengen kono ko ku sigiro Musa ko ko ato to na madron nu na ndo amba barabeke chokoro nana ka soro Musa ni Youssouf ni mo flaw sigilando ku kono jafan ku sigilando ale nana ka fuli ka sigi asigira do nyengen dai lu buraka mne ka siriga do nyengen wo ko bane soni kisima dona ka foli ke ka sigi o mo kelem bora ka le fana mene ka sigi ka do ay chokoro sera ko sizamone soni karim nana karim fana na sigira o mo kelem bora ka mene ko fana siri ka usaba bu ye nyongo soro nyengal ngono ogulu ko sangona ya famu ko bi ko ni fanga bar jamba kala muguma chi kalema ke foi usiri ka do nyengal kusiri javanyana jama male mo ko ya fu musa ayu mina mbake to ko asro telete o watinu l'essor de radio de bay ko ibi déclaration ke kayu mina ko hali okay o tambode mo o bu chokoro don chokoro mina ka fa ya mina te informa ke mo gutu dole pour que mo ka don ayu mina yere ko ibita essor wele kana o buna ko photographier ambe arwa do kana ku tega sobaka ku senni bolo silika dole o ba bo journal o ko ni mo yo mo dala utara yosoro wele car dual do kana ku togo sebe ku boloni stensiri ku photo ta jaguya ku boye sol o kare jafa o kare amabande ako ni minena me o ka chewbe de andalen tula de donc ulu ni fes danka suru o be kan amena numa an siglante de utara mo bi nan de minena ko ku fraga ma kare ma bi nan ni sabode minena o watinde police fankelen be minena c'est donne funaga police nyamgo funamna police mu minena nina akachani tobe police fambe minena o watina o yemo binan de minena abinani clanche be tuye policier kata tous les commissaires 1 2 3 kai police officielle o be minena le docteur de la gendarmerie commune o be minena ko ko donc Moussa o suivre Moussa déclaration que ko nous tu m'as fait Janfa que Janfa m'a fait aller au mine ko lu kasola ko la bande des trois ko ils sont arrêtés pour attentat contre le gouvernement et lever des troupes contre le pouvoir le ka ko balen fleni akara ni bi ñoko mardi 28 février 1978 aujourd'hui on est lundi 28 février 2022 ni fana ça fait partie de ça et puis Moussa dade nana sika fo ya akara jogumen o ko fe mun kala dale ñefe Youssouf era senfa ko Moussa batuma fe gamina ale era bulda parce que mun kera tola ta fe o gasoro Programme ale ta togra politique tout la wana ka to politique Moussa mi na na ka ke politique sinon ale fana ya senfa ko ale bita so mo bu yele san ka to sa ale tara Burkina mana tuguna ko Moussa mbore ka jela parce que so mina ke kangene mine guru bane aka bare ga mana fo Moussa bina donc mo yero ko Moussa yere fanga soro wati mina ye nunu mine Moussa ye muni mine ko Moussa yere kera fama wati ndeka fanga soro ka fanga mara kasi mo ko parce que wano fanga fleni andan fanga te so do be bulu do bone bulu te fanga fanga beje fanga to de hal démocratie do te fanga yo o kun fanga ye nyamo ye alle be min fo de be ke abana onga fanga do be bulu do bone bulu
am ɲɔgɔn sama sama a tɛ bɛn o bi ye ayi Blay ayiwa kuma ka ca dɛ ni ne tun bɛ n bolo ka fɔ ye bi tabarikala kan bɛn kan bɛn